bi septembre kalo tile 22 san 2020 anw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Malikunafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Fɛn min ni a tun laɲininen don an ka wolomasiri tabaw fɛ sa n'o de ye ka camancɛ fanga ni ka o di maa gansan dɔ ma an bɛ don min na i n'a fɔ sisan an bɛ se k'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ u ye fanga ni k'a di bandaw ma bandaw min yɛrɛ sa ni ale tun ye finitigi kɔrɔ ye n'ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bandaw ale si bɛ t'i jɔ san 70 o bɔyango la a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni jala min ye sa o de ye colonel major jalaya ye bandaw yɛrɛ sa k'a to sɛgɛnnafiɲɛbɔ o kɔnɔna la sa san 2004 wagati a kɛra minisiri min ni a ɲɛsinen bɛ an ka jamana lakalani ma fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye kɛlɛkɛ cɛkɔrɔ ye olu ka soba o kɔlɔsili ma sa o kɛra o ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o kɔnɔna la nka a ma mɛn o minisiriya la ka sababuya kɛ fɔɲɔgɔnko dɔ o nana o kɔnɔna la Bandaw ale ka danga o bɛna kɛ colonel Assimi Goïta ye colonel Assimi Goïta min yɛrɛ sa ni ale bɛ fanga la kabini utukalo ule kɛra sababu ye ni ka an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ka dan sigi ale ka fanga la an ka jamana ale bɛ san 60 yɛrɛma hɔrɔnya la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ bi yɛrɛ ye o kow bɛɛ lajɛlen baara o kɔnɔna ye an ka jamana ale ye fanga sugu 4 de kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ka kɛ ni o kɔnɔna ye sa serew ma olu tun kelen don ka wagati d'a ma wagati min ni a fɔra an ka wolomasiri tabɔ olu ka jamana ɲɛma sigi teliya la jamana ɲɛma min yɛrɛ sa ni ale bɛ tali kɛ camancɛ fanga o kan ni ka kɛ maa gansan dɔ ye o kun dan bɛ sigi bi tarata septembre kalo tile 22 san 2020. Walasa k'a yira k'a fɔ ko faransikaw ka finitigi minnu bi an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ k'u tɛ ka u ka baara kɛ a kɛcogo la sa mouvement anti-impérialiste ni ale ye yɛrɛwolotɔn debout sur les remparts olu y'a laɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi septembre kalo tile 22 san 2020 an ka yɛrɛma hɔrɔnya o tayɔrɔ la sa n'o ye boulevard de l'indépendance ka kɛ ni an ka jamana ka san 60 o ɲɛnajɛ ye ka bɔ k'a fɔ ko faransikaw ka finitigi minnu bi an ka jamana kɔnɔna la nɔ ko tanke olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko an ka jamana ale tɛ se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya si la ko walasa faransi bɛ se ka lafiya sɔrɔ anw bolo cogo min na ko ka kɛ ni o ye sa ko fo u ka bolonɔsɛbɛn bila min yɛrɛ sa ni a bɛ tali kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a ko kɔnɔna la cogoya min na nin kuma in fɔra Alayi Bokum fɛ Alayi Bokum yɛrɛ sa ale ye parti sadi ɲɛma danga ye a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ bi woro ale sɔngɔ bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ an ka sugu kɔnɔnaw la kabini an ka jamana ɲɛmakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ni dan sigira ale ka fanga la ni sera o jamana ɲɛmaw fana ye u ka yɔrɔw ni ka olu datugu an ka jamana la feerekɛla minnu bɛ woro feere olu y'a yira k'a fɔ ko de kɛra sababu ye kosɛbɛ ni woro ni dɔ farala ale sɔngɔ kan k'a sababuya kɛ woro ninnu olu bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka jamana kɔnɔna la fo ka taa se Laginɛkaw ka jamana kɔnɔna la wa woro ninnu yɛrɛ fana u sɔngɔ bɛ ɲɔgɔn ye a dɔw sigi bɛ t'i jɔ 10,500 o bɔɲɔngo la dɔw yɛrɛ fana sigi bɛ t'i jɔ 11,150 la kabini wagati damadama kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka dɔnkilidala ba dɔ bɛ yen nɔ ni ale ye funɛkɛni an ka jamana kɔnɔna la fo ka taa se diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ma ni ale lakɔdɔnnen bɛ o fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ale yɛrɛ ye Sidiki Jabate yɛrɛ sa ale ye Tumani Jabate o denkɛ ye min n'u lakodɔnnen don korafɔ o ta fanfɛla la a ɲanginen don k'a fɔ ko Sidiki Jabate a kɛlen don ka wale dɔ ta ni ka a jɛɲɔgɔnmuso dɔ sɛgɛrɛ n'o o ye Mariamuso ye ni bɛɛ b'ale wele ko Mamasita a yirala k'a fɔ ko Sidiki Jabate ko a ye bugɔli wale dɔ ta ni ka Mamasita k'o sɛgɛrɛ bugɔli min yɛrɛ sa ni a sera a joginni ma fo ka taa se tasumanɔ o bɛɛ yera Mamasita o fari la min ni a jaw bilala bɔlɔlɔkana fan 14 bɛɛ lajɛlen na Mamasita yɛrɛ sa u ka fɔ la ko ale taara damakasi sɛbɛn ni ka o don Sidiki Jabate ale tɔgɔ la damakasi sɛbɛn min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ ko a y'a joginni min yɛrɛ sa n'a tali kɛra bugɔli kan fo ka taa se ko wɛrɛw ma sa ko o tali kɛra k'a y'a dabɔ a kama de ni ka nin bugɔli jugu ninnu ta ka ale sɛgɛrɛ o siratigɛ la sa an ka ba finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni brigade d'investigation judiciaire ma o ye n'olu bɛ wele
ko beji olu ye wele bila Sidiki Jabate ma ni ka taa a ɲininga a dalakana a kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni maa min kɛra sababu ye ka i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ni ka ale bugɔ dabɔ kama bugɔli la sa min n'a bɛ tali kɛ a jogili kan fo ka taa se sɛbɛkɔrɔ jogili ma k'a sɔrɔ i y'a dabɔ a kama ka tila tuguni k'a bila baara la baara min ni a bɛ tali kɛ tile 20 o bɔɲɔngo la sa i bɛ minɛ ni ka i ɲangi k'i don kaso la kaso min ni a bɛ tali kɛ san 5 kan fo ka taa se ɲangili wɛrɛ ma ɲangili min ni ale bɛ tali kɛ sefa wari 4,000 i bɛ o sara fo ka taa se sefa wari 100,000 o bɔɲɔngo la o ɲangili bɛɛ bɛ ta ni ka da i kan an b'a ye k'a fɔ ja minnu ni a bilala bɔlɔlɔkana la k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko ja ninnu ko a ye tali kɛ san 1 bɔɲɔngo ja de kan o tuma la sa an b'a fɔ kiiri tigilamaw ɲɛna nin baara in bɛ olu de bolo olu de kan ka a ta ni ka a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'o sɔrɔ Sidiki Jabate a nɔ b'a la walima a nɔ t'a la o ye an ka kiiri tigilamaw olu ka baara ye donc an dalen don an ka kiiri tigilamaw la k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛna u ka baara ni ka kɛ a kɛcogo ɲuman na an ka baara to kiiri tigilamaw bolo. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ kunu tɛnɛ sanba nana Senegalikaw ka jamana kɔnɔna la san min yɛrɛ sa ni a ye tiɲɛni kɛ tiɲɛni min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ ka sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na san wɛrɛ tun nana u ka jamana o kɔnɔna la min ni a ye tiɲɛni don u kun tuguni san min yɛrɛ nana kɔsanata in na sa o nana Kɛr Masarikaw olu fɛ yen nɔ Kɛr Masari yɛrɛ sa a bɛ Dakar o kɔnɔna la a ye tiɲɛniba don olu fana kun kosɛbɛ o kɛra sababu ye sa ni ji n'a yɛlɛna u ka so olu kɔnɔna la u ka gouverneur ale y'a welewele dabila ko ka na ni ji samala ye walasa ji bɛ se ka sama ka bɔ ji sigira yɔrɔ mun na cogoya min na. An bɛ taa Kamerunkaw olu fɛ yen nɔ u ka finitigi 4 de bɛ yen nɔ minnu u ɲangira san 10 kaso datuguli kunu tɛnɛ Septembre kalo tile 21 san 2020 maa kelen wɛrɛ tun bɛ o la sa o ɲangira san 2 o kaso kabini san 2005 a yirala k'a fɔ k'ale ye muso 2 fo ka taa se denmisɛnnin 2 ni ka olu bɔnɛ u ni na u ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ a ja yɛrɛ sa a tun bɛ bɔlɔlɔkana fan 14 bɛɛ lajɛlen na juillet kalo san 2018 o wagati la sa ni ja ninnu minnu tun bɛ bɔlɔlɔkana la a kɛra waleya min ni a ye maaw gan kosɛbɛ u kamana ani ka dusukun kami k'o se bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen maaw ma. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Malikunafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ yan'o cɛ sa an ka jamana ale bɛ a ka san 60na ɲɛnajɛw la bi an bɛ dugawu kɛ san caman ala k'o yira an ka jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen na an ka jamana ye halisa ala ka basigi ala k'o la n'a kɔnɔ jamana ɲɛmaa kura min ni ale bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna la n'ale bɛna camancɛ fanga ka o latɛmɛ an y'a ɲini masa aramani fɛ ala ka jamana ye ala ka ta fanga di a ma jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ hali n'a ma se k'an bɔ o dingɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ka se ka i jeniyɔrɔ fin a kɔnɔna la an b'a fɔ aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.